Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ ni muso denmisɛn ni makɔrɔba fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ anw na ni waati in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn waati kofɔlen min kun sera o kɔni o nali cungo an bɛ Ala deli k'a fɔ bi ye tarata ye juin kalo tile 9 san 2026 a ka kunnafoni waatiw olu selen filɛ an ka bi bakuruba kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kunnafoni di ko taasira kɔnɔna na AES jamana olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye wakurabɔ ye yaasa anw bɛ taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya kunnafoni di o ta fanfɛla yɛrɛ kɔni la o de kɛra sababu ye a bɛ fɔ min ma ko conseil d'administration ni o ye AES ka télé min bɛ n'a tɔgɔ ye Tafuk TV i b'a ka fɔ olu yɛrɛ kɔni y'u ka baara fɔlɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni boloda wa o siratigɛ kelen na Burkina radio min ni o kan ka bila AES yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ la na ale tɔgɔ ye Dando Leptango wa o baara fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni o fɛnɛ daminɛna an bɛ taa sɔrɔ ani lakana siratigɛ la yaasa min ye bingani wale min bɛ ka Mali jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye kunkilenna ni hakilila ta o de bɛ kɛ moto minnu bɛ nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko grosse cylindre ni u bonya bɛ t'i jɔ 125 cm3 la ani minnu b'o olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛ ka se ka olu boli k'olu nɛmɛnɛmɛ ni waati in na o hukumu kɔnɔna la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka sɔrɔ bosoni yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o ni min ye an ka kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw a ka diya sɔrɔ bosonbaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye yaasa ka ɲɔgɔn bilasira halisa an bɛ taa sɔrɔ ko taasira kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ damabɔn dingɛ minnu olu yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ wa ka bɛn ni waati yɛrɛ kɔni cogoya ye minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ sɔrɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma kunnafoni bilala kunnafoni min ni o b'a yira k'a fɔ nin waati in na a kɔni ɲininen bɛ jamanadenw fɛ minnu ni olu ka baara sirilen bɛ wa sanubɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'a bɛ fɔ ko orpaillage nanzarakan yɛrɛ kɔni fɛnɛ la k'a baara ka a bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin waati in na ninnu de an ka bakurubaw ye sɔni an bɛna don an ka walawalali kɔnɔna la i b'a fɔ bakurubaw la an ye a fɔ ɲɛna cogoya min na nka yanni o cɛ an bɛ aw fo k'o bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ a ka tuguɲɔgɔnkow la waati bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ayiwa AES denw olu yɛrɛ kɔni kumada ni o y'u ka télé min yɛrɛ kɔni bɛna bila o yɛrɛ kɔni o tɔgɔ la i b'a k'a fɔ ale kɔni ye kunkan kura ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o bɔ tuguni ka bɛn ni tɛnɛndon ye juin kalo tile 8 san 2026 Bamakɔ kɔnɔna la nin nɔ a bɛ fɔ min ma ko session inaugurale n'o de conseil d'administration ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna bila a baara yɛrɛ kɔni ɲɛma ko ni olu yɛrɛ kɔni kan ka jalatigɛ a kɔnɔna la wa minnu bɛ olu yɛrɛ kɔni sariyaw n'u hakilinaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bilasira ni a bɛ fɔ AES ka télé min bɛ ko Tafuk TV olu kɔni ye ɲɔgɔn ye télé in a laɲini de ye jumɛn min ye AES jamana a denw wa olu yɛrɛ kɔni kunkan ko kibaruyaw olu ka laɲiniw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ko o da kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɛnɛ in a bonya ni a makanba yɛrɛ kɔni kama Mali minisiri min bɛ nɔ ni ale ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni di ko ma Alhamdu Ag Ilen ale yɛrɛ kɔni tun ye kɛnɛ in ɲɛ minɛ ba yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka fara o kan jamana 3 n'o AES jamanaw ye Mali ni Burkina fo ka taa bila wa Niger la olu kɔni ye maa minnu sugandi olu ka se ka nin baara ninnu kɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko nin laɲini kɔni walima nin ɲɔgɔn ye a bɛ bila minɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye laɲini min bɛ jamana 3 in a ɲɛmaaw ani a denw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka o laɲini ninnu ko olu yɛrɛ kɔni waleya cogoya min na min b'a to wa télé min a bɛ wele ko Tafuk TV AES ka TV wa ni a bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kungilenna min bɛ anw na min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya taasira fɛ kunnafoni ta fanfɛla la ka se ka o baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen ko o lakile ani ka kɛ yelenbɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa AES jamana a denw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o siratigɛ kelen de kɔni fɛnɛ la baaraw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka senna teliya Burkina o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to radio so min fɛnɛ ni o bɛna bila AES jamanaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni a tɔgɔ de ye Dando Liptako wa i b'a k'a fɔ o baaraw olu fɛnɛ nundon baaraw kɔni fɛnɛ kɛra nka yanni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka daminɛ AES olu bɛ jɛlen min kɛ fasa kelen min na wa baara kɔni a daminɛra ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ni laɲini fɛnɛ a bɛ bila minɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye ayiwa kunkilenna ni hakilina min yɛrɛ kɔni bɛ AES jamana ani a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka olu bɛɛ bila sen kan o dɔ de ye ayiwa min ye ka AES jamanaw ayiwa min b'a to u n'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni baara min b'u la fɔlɔ o de ye u ka faso o lakanali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye n'o ye AES jamanaw kɔni fɛnɛ ye o ka bɔ a la min ye yɛlɛmabaw ye ka se ka o don min bɛ tali kɛ an jogo o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ani ka yira na anw bɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ye wa jamana 3 ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yira a denw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la yaasa u k'u ta a n'u bila dɔn
Alisa an bɛ taa sɔrɔ ale ni lakana bunanku yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan i b'a fɔ ni a fɔ cogoya min na motoba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu siranduuru b'a daminɛ 125 cm coupe la jamana marabaw olu kɔni ye hakilina ta wa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso kɔni farala ɲɔgɔn kan wa ka se ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɔ o sɛbɛn o de bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa min bɛ tali kɛ nin motoba ninnu kɔni fɛnɛ la a donni ani a bolili ka bɛn ni an ka jamana yɔrɔ dɔw kɔni fɛnɛ ye olu na se ka ɲɔngiri cogoya min na san kelen wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka fara a kuntagala yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa i bɛna k'a fɔ gɛlɛya ale ni fɛn wɛrɛ minnu kɔni bɛ se ka sɔrɔ a kɔfɛ yaasa k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni dalakuru min bɛ tali kɛ minisiri Musa Alasani Jalo wa ni ale ye an ka sɔrɔ ani jago minisiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ale kɔni ye laɲini kɛ minnu o bɛ kɛ kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ani sɔrɔ busonbaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna k'a fɔ kuma in kɔni a bolila fɛn caman kan wa ni o de bɛ tali kɛ ko ka se ka moto ninnu boli ani u donni jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka o ɲɔngiri nin waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka sabu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ wa laɲini min yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ni o bɛ tali kɛ lakana taasira yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa moto ninnu kɔni fɛnɛ dɔrɔn tɛ minɛn o minɛ ni o de kɔni bɛ gulon moto ninnu na ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni donni ko o nɔgɔya an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san kelen o kɔni dilen don fɔlɔ nka ni kow kɔni yɛlɛmara walima ni kow ma b'u cogoya la an ka da la k'a fɔ ko dɔw wɛrɛ kɔni bɛ se ka fara kan kuma in ka ɲi a bɛ bila o hakilina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a ɲinilen bɛ min ye sɔrɔ busonbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ yaasa jamana ka lakana o na se ka sabati cogoya min na an bɛɛ lajɛlen ka sɔn nin hakilina in ma wa ka don da kelen fɛ ani gɛlɛya minnu bɛ se ka sɔrɔ a kɔfɛ an na fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ yaasa gɛlɛya ninnu olu ka se ka dalakuru. Alisa an bɛ to sɔrɔ taasira la min ye kunnafoni ayiwa telima kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni dira min bɛ tali kɛ an ka ayiwa damabɔla minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ ayiwa min ye sanubɔ min n'a bɛ tali kɛ damadɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i bɛna k'a fɔ jamana marabaaw u kɔni u kumala a bɛ fɔ min ma ko communiqué officiel ni a kɛra an ka minisiriso min ni ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jamana ka dugujukɔrɔsɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ayiwa orpaillage kɛyɔrɔ ninnu na n'o o ye damabɔ dingɛ ninnu ye u ka baara ninnu ka se ka a bɛɛ lajɛlen ɲɔgiri jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na a ko nin bɛɛ bila minɛ min kɔnɔna la o de ye ka se ka lakana ko o sabati jamana kɔnɔna la ani min bɛ tali kɛ an ka dugukolo olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na se ka labila lakana yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la cogoya min na wa a y'a yira k'a fɔ nin hakilina min talen filɛ a bɛ daminɛ juin kalo tile 15 ka taa bila septembre kalo tile 30 la san 2026 wa min bɛ tali kɛ minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ dugujukɔrɔ nafolo ma wa ale ka secrétaire général n'o ye Sunsuru Danbele a kɔni ye jamana marabaw fo ka taa bila wa min bɛ tali kɛ an ka togodaw la ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka taa se an ka laadala dugutigiw wa a bɛ tali kɛ kunnafonidilaw minnu yɛrɛ bɛ sɔrɔ a yɔrɔ kɔfɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na wa a bɛ tali kɛ maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ nin baara ninnu na ni o de ye wa orpaillage ye fo ka taa bila min bɛ tali kɛ dama baara yɛrɛ kɔni fana ma k'an bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ani ka an fangaw k'olu yɛrɛ kɔni fana fara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni fana ka bonya ani karama kɔnɔna la laɲini min yɛrɛ kɔni fɔra a na se ka bato cogoya min na. An bɛ aw fo ko kura tuguni ka aw waleɲuman dɔn ni de tun ye aw garisɛgɛ ye kunnafoni min ni o sɔrɔla an ka ɲɛmaaso fɛ ka se ka o di aw ma halisa an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana ninnu ka bɛɛ lajɛlen kɔni lakana ala ka fiɲɛbɔda kɛ an ka jamana ninnu ye gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana ninnu kan nin waati in na ala ka fiɲɛbɔda kɛ ayiwa jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka sababu yɛrɛ ka bɛn ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin waati in na an bɛ a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ.